aw nisɔndiyalen bɛ an kanubaga jamakulu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bisimila sɔgɔmada in na foli ni waleɲuman dɔn o bɛ di aw de ma aw mana kɛ fan o fan fɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ko dugubila ale ka fisa ni ladawuli ye Renouveau Matin kɛnɛ sigitɔla filɛ aw ye. Biye juma ye lahɔrɔma don ye biye solika wuli kɛbagaw aw ni ɲantuma aw minnu bɛ yen nɔ k'aw ka baarakɛyɔrɔw la sɔrɔ ka ban aw sɔgɔlen no anw na an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn maa minnu fana bɛ anw lajɛ sokɔnɔnaw la don o don yan'u ka bɔ an bɛ foliba di u ma lamɛnbaga jamakulu an mana sigi kɛnɛ in kan don o don an tɛ ɲinɛ aw kɔ an ka foli bɛ aw fana ye biye juma ye lahɔrɔma don ye biye o la juma donyaw fɛ o ye laada ye jɛmukan in kɔnɔna la an mana sigi kɛnɛ in kɔnɔna la an bɛ fɔlɔ ka fɛn min kɛ o de ye duwawu ye an b'a kɛ jɔn ye an bɛ fɔlɔ ka duwawu kɛ an faso ye ni o ye Mali ye halisa fɛn bɛ tali kɛ janfanjugu la ala ka maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kisi o tɔɔrɔ ma maracogo ɲuman ala ka o don marabagaw kɔrɔ fɛn bɛ tali kɛ lakana la an bɛ duwawu de kɛ u ka se ka sabati Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na min b'a to maliden kelen-kelenna ni o bɛ lakanda banabagatɔw an tɛ ɲinɛ aw kɔ an bɛ nɔgɔya da kɛ aw bɛɛ lajɛlen ye ala ka kɛnɛya di aw ani an ma bi juma ye février kalo tile 17 san 2023 Renouveau Matin kɛnɛ bɛ na dayɛlɛ aw ye ni yɔrɔ la an bɛ radio Renouveau lamɛnbagaw ka foli kɛ mɔgɔ bɛ ka anw lamɛn 98.1 sanfɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen ka foli kɛ maa minnu fana bɛ ka an lajɛ bɔlɔlɔsiraw fɛ an ka page Facebook kan direct la ni sanga kɔnɔna na an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye sɔgɔmada in na tuguni kunnafoni kɛnɛ o bɛ na dayɛlɛ aw ye kɛnɛ min kɔnɔna la kunnafoni caman bɛ an bolokɔrɔ sɔgɔmada in na i n'a fɔ don tɛmɛlenw na k'o lase aw ma walasa aw bɛ se ka bɔ kunnasiri la ka aw to fo aw jabala la an ka dibila baarakɛbagaw an ka foli bɛ u ye labɛn bɛɛ lajɛlen sigi sen kan Isa Kaba ale bɛ kumaso kɔnɔ yan nɔ ka fara Umaru Koyita kan ani Fanta Tomota an bɛna don kibaruyaw olu kɔnɔna la sisan Umaru Koyita i ni sɔgɔma Fatumata Zaraw a bɛ cogo di a jama ka tabali baasi t'i la kɔni Umaru i sera sabali ne bolo magantagako kuma an y'o conclure ka ban magantaga daminɛna o prix yɛrɛ fixera ka ban k'ala to sanfɛ duga fana tɛ se ka bin dun dɛ aya baasi tɛ Fanta Tomota ala ka ko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ala ka musaka ko bɛɛ nɔgɔya mɔgɔw bɛɛ bɛ ɲinɛ ko magantaga ye hamina ko ye an bɛ dugawu kɛ ala ka sababuya nɔgɔya ami Fanta Tomota an bɛ duwawu min kɛ an bɛ duwawu kɛ ala ka a duwawu bɛɛ lajɛlen minɛ juma don fana an bɛ duwawu kɛ ka duwawu ɲini an ka maakɔrɔw fɛ ka fara alimamiw kan ka duwawu k'an ye jamana cogoyaw la ka se ka bɛn la sabati jamana in kɔnɔna na gɛlɛya min bɛ maaw kan min bɛ dala dumuni ko gɛlɛyaw ko fɔ maa minnu bɛ yen nɔ ko olu bɔra u sigiyɔrɔ la ani ka se kɛlɛ daga bɛ maa minnu dala an ka jamana in kɔnɔ an bɛ duwawu kɛ ala ka a bɛɛ lajɛlen wuli ka se ka Mali kɛ jamana ye jamana min ni jidi ale bɛ sabati yɔrɔ min na Fanta Tomota Umaru Koyita an bɛ duwawu kɛ ala ka i bɔra ka laɲini minnu kɛ bɔra ka duwawu minnu kɛ sanu ala ka bɛɛ lajɛlen minɛ ko kanubagaw ma nin ye laada ye jɛmukan ye ale kɔnɔna la bi sɔgɔmada in na fɛnɛ i n'a fɔ don tɛmɛlenw na an kanubaga kelen-kelenna si tɛ n'a fɔ a jigi kɔ kunnafoni ko o nasiratigɛ fɛ sabula kunnafoni sɛgɛsɛgɛlen o gansan dɔrɔn de bɛ an bolo yan nɔ ka di kanubagaw ma ni ka nisɔndiya fɛnɛ fara o kan o mana kɛ diɲɛ fan o fan fɛ Umaru Koyita an tɛ ɲinɛ tunkarankew kɔ awɔ sabula tunkaranke maa kɛmɛ yirika caman de bɛ yen nɔ min bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan walasa ka se ka Renouveau Matin lasɔrɔ u faso kunkanko kunnafoniya o bɛ se ka bɔ kunpanna cogoya mun na o kan o yɔrɔ la an bɛ tunkarankew fo sɔni don kibaru ale bɛ dayɛlɛ o b'a yira k'a fɔ kanubagaw bɛ deli ka kibaruya minnu sɔrɔ jɛmukan in kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la rubrique fɛn o fɛn bɛ tɛmɛ sɔgɔmada in na fɛnɛ o laadaw olu na lakile Umaru Koyita ale bɛ na don kibaru dayɛlɛ sɔɔni dɔrɔn e ma fifa min dunna o an n'ale fɛnɛ bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ bi kɔni ye février kalo tile 17 ye yalima bi don in o bɛ tariku jumɛn de ko fɔ e ma bɛ na ɲɛfɔli kɛ aw ye o kan président ka bataki o bɛ dayɛlɛ o kɔnɔna kunnafoniyaw ka o laseliw kɛ Sori Ibrahim Diallo bi jumadonya in na Sori bɛ bisimila Sori kɔni bɛ kɔlɔsili la ka ban mɛ an t'a dɔn a bɛ ba kɔfɛ o a bɛ ba ɲɛfɛ sɔɔni dɔrɔn ani Sori bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ ka se ka maliden kelen-kelenna kunnafoniya siraba kunnafoni jɔnjɔn olu kan sɔgɔmada yɛlɛ ko o bɛ yan nɔ kunnafoni di gafew ɲɛfura fɔlɔ walasa ka se ka dɔgɔkun don kibaru di sɛbɛnw datugu an bɛ o ɲɛfura fɔlɔ kibaruyaw di aw ma ka kɔn 10 heures wagatiw ɲɛ kunnafoni di gafe lase kɛbagaw olu b'a tɔ walawala o wagati kofɔlen ninnu na
kɛnɛya kunnafoni o laada fɛnɛ bɛ lakile Hawa Danjogo ale ka yamaruyaw kɔnɔna la docteur bɛna bisimila Alexis ko a ma sɔn Alexis ma sɔn mun de ma bi sɔɔni dɔrɔn kuma bɛ di Alexis ma anw ka maa welele o ye Aljana Fili Sisogo ye ale kɔni ye Bafula bɛ ka den ye an bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ an bɛ don min na i ko bi an bɛ wagati min na i ko sisan gɛlɛya mun bɛ Bafula bɛ kaw kan a bɛ n'a da don la ka se ka o kibaruya di maliden kelen-kelenna ma bɛɛ ka bɔ u ka gɛlɛya o kalama décryptage bɛ dayɛlɛ bi sɔgɔmada in na kumasen min bɛ an bolokɔrɔ o de bɛ tali kɛ session extraordinaire a bɛ CNT kunkan ko kibaruya k'o kofɔ Isa Kaba Sidibe ale bɛna bɛɛ lajɛlen walawala walasa aw bɛɛ lajɛlen ka se ka faamuyali ɲuman kɛ ko bɛɛ ka bisimila minɛ fɛn min bɛ tali kɛ wagati boloda cogo la ka kɛɲɛ ni kow n'u cogoya ye a tɛna o lasɔrɔ ni wagati kofɔlen na o la e ma fifa min nun na o an bɛ ale bisimila sisan nɔ février kalo tile 17 o bɛ tariku jumɛn de ko fɔ février kalo tile 17 san 2022 kɔnɔna la Emmanuel Macron y'a suda diɲɛma bɛɛ la ani malidenw kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko Faransi finitigila kan minnu bɛ Mali jamana kɔnɔ k'u bɛɛ lajɛlen bɛna segin ni o ye barikani ani takuba ye minnu nakun jɔnjɔn k'u ye ka banbagaciw kɛlɛ walasa lakana ka sabati jamana fan bɛɛ lajɛlen na Faransi jamana ɲɛma a ye nin hakilina in ta o y'a sɔrɔ camancɛ fanga ɲɛmaw ani Faransi jamana olu kun tɛ ka ɲɔgɔn faamuya ko caman na hakilina jiginna kabini san 2013 wagati Faransi finitigilakaw olu nana walasa ka Mali jamana dɛmɛ lakana ka se ka sabati jamana fan bɛɛ lajɛlen na u ka o lakana baara hukumu kɔnɔna la Faransi finitigilaka 58 olu de nin tora cɛkɛlɛ la u ka lajɛrɛ dɔ senfɛ min yɛrɛ kɛra Élysée Faransi jamana ɲɛma ale ni jamana ɲɛma wɛrɛw mɔgɔ 20 bɔɲɔngo Afrique ta ani Europe ta olu kun bɛ lajɛrɛ min na o kun bɛ tali kɛ fɛɛrɛ minnu kan ka sigi sen kan walasa lakana ka sabati jamanaw kɔnɔna la Faransi jamana ɲɛma ye nin hakilina mun fɔ ni o ye ko a ka kɛlɛkɛdenw tɛna to Mali la bilen o wagati la a y'a fɔ ko kalo 4 walima kalo 6 kɔnɔna la ko a ka kɛlɛkɛcɛdenw olu bɛɛ lajɛlen bɛna bɔ Mali jamana kan Faransi finitigilakaw nana Mali la o y'a sɔrɔ François Hollande ale de bɛ fanga la o kɛra janvier kalo tile 11 san 2013 wagati Emmanuel Macron ale y'a fɔ ko finitigilakaw ka bɔ Mali jamana kan o kɛra février kalo tile 17 san 2022 kɔnɔna la san 9 kɔnɔna la Emmanuel Macron y'a ɲini k'a fɔ Faransi finitigilakaw ka segin k'u ka bɔ Mali jamana kan ko ka tugu olu kan ka baara kɛ ni sira mun ye walasa ka jamana lakana o siraw tɛ ka di olu ma tuguni Faransi finitigilakaw ka o tagali jamana ɲɛma y'a yira k'a fɔ k'o kɔrɔ bɛ k'u ka baziw bɛ gosi Gao ani Menaka u bɛna o yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen datugu walasa ka Mali jamana bila conteneur 4,000 ani bolimafɛn caman blindé 100 bɔɲɔngo Faransi finitigilakaw u ye fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ani ka taa ni o minɛnw bɛɛ lajɛlen de ye ka bɔ Mali jamana kɔnɔ nin ye février kalo tile 17 tariku ye min ɲɛfɔra aw ye e ma fifa min dunna ale fɛ an ka foli bɛ Ema ye sanga 26 o bɛ nɛgɛ kaɲɛ 7 sanfɛ don kibaru bɛna dayɛlɛ aw ye an ye o de fɔ renouveau matin kɛnɛ mana sigi malidenw aw mago bɛ jɔ kunnafoniya minnu na a bɛɛ lajɛlen dɔ bɛ sɔrɔ a kɔnɔna la sisan nɔ don kibaru o dayɛlɛ wagati sera i n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogoya min na Umaru Koyita n bɛ sira d'i ma i ka munumunu salo daminɛ don kibaru kɔnɔna la Fanta Tumata baasi tɛ i n'a fɔ ladalako la bakuruba 3 min b'an bolo ka fara kunnafoni misɛnninw kan o dɔw bɛ tali kɛ CNT mɔ ko olu kɔni bɛ ɲɔgɔn ye dɔ la bi ɲɔgɔn ye min kɔni ni o ɲinina jamana ɲɛmɔgɔbaw fɛ ni o bɛ président de la transition kofɔ walasa ka se ka sariya dɔw olu ko ta ka fara o kan iji ta ale kungo kibaru la fɛn min kɔni ka kɛ ni iji sɔngɔ ale yɛlɛli ye min maison de la presse maison de aji ale ma ɲɛma ale kɔni kumana a kow kan an bɛna da don la ka o walawala Abdoulaye Diop ale bɛ taama na ko a kɔni ka taama min ye a se Addis Abeba kɛrɛnkɛrɛnnenya la Éthiopikaw fɛ yen nɔ walasa ka taa sonal don kɛ min kɔni jamana 3 min bɛ yen nɔ ni olu fanga dafiri kɛra yen nɔ olu ka kungo kibaru la an bɛna da don bɛɛ lajɛlen na ka walawala sisan.
an bɛ foli kurakura ka ɲɛsin an lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen ma maa minnu bɛ yen nɔ k'u bɛ soli k'u sɔgɔna an ka tunkara kɛ u ka se togodalamaw ma an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u k'u bisimila don kibaru ale kɛnɛ kan i n'a fɔ an ye a lase aw ma bakuruba la cogo min na fɛn min mali minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsin bɛ mali ani jamana wɛrɛ kow ma ni o bɛ Abdoulaye Diop ale kofɔ ale kɔni bɛ taama min ye a se Adisa Abeba kɛrɛnkɛrɛnnenya Ethiopikaw fɛ yen nɔ nin taama min yɛrɛ bɛ ka kɛ yanni ɲɔgɔnye min bɛ yen nɔ ni a bɛ farafinna ale jamanaw kofɔ olu ka ɲɔgɔnye ta ko 36 olu ni ɲɔgɔn cɛ nin taama in kɔni min kɛlen filɛ nin an ka minisiri fɛ a kun de ye ka taa kuma jamana saba min bɛ yen nɔ ni olu kɔni bɛ fanga yɛlɛ transition waati tɛmɛ fanga ale hukumu kɔnɔna na ka taa kuma olu tɔgɔ la ni o bɛ Mali Burkina ani Guinée olu ko fɔ ka kɛ ni gɛlɛya minnu bɛ u kan walasa cogo min na fana gɛlɛya min ani gɛrɛndɛ minnu sigilen bɛ u kan CEDEAO ale kɔnɔna na fo ka taa se Union africaine ma o gɛlɛyaw olu bɛ se ka wuli cogoya min na nin taama in kɔni bɛ senna Abdoulaye Diop ale fɛ nin waati ninnu kɔnɔna na Ethiopikaw fɛ yen nɔ kunnafoni ko nasira la alisa fɛn min kɔni ye maa dɔw ni olu bɛ kulu la SNEPSUP lafasali tɔn kulu dɔw la yirala k'a fɔ ko olu kɔni sen tɛna ye baarabila min bɛ taa ɛri 120 na ni a yirala k'a fɔ ko o kɔni ko fɔra maa dɔ fɛ ni o bɛ alu jara ale ko fɔ ko ka tɛmɛ ni kunnafoni sɔrɔ cogoya ko ni maa kofɔla ani maa dɔw ko olu kɔni bɛ kiiritigilamaw ɲɛkɔrɔ nin kunnafoniya yɛrɛ kɔni dira nin jɛkulu in kulu dɔ fɛ ni o bɛ comité exécutif du syndicat national de l'enseignement supérieur et de la recherche scientifique olu maaw fɛ kunnafoni di kɛnɛ dɔ o kan Amadu Jara ale kun bɛ a ye min sɔrɔ an k'o lajɛ kunnafonidilaw ye a kɛla sababu ye sanfɛ kalanso maaw ka lafasalikɛ tɔn bɛ n'a wele SNESUP o ɲɛmaa ma k'a laɲini a ka tɔndenw fɛ u kana taa baarabila la baarabila min yɛrɛ laɲinina m'a fɛ n'o ye Alu Jara ye a y'a yira k'a fɔ ko Alu Jara ka nin baarabila in ko a bɛnnen tɛ ko bari k'a tɛ ka kuma ni SNESUP maaw tɔgɔ la ɲininkali min bɛ tali kɛ k'a yira k'a fɔ yalima SNESUP maaw ka laɲini ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw yɔrɔ la a ko bɛ cogo di SNESUP ɲɛmaa a y'a yira k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnyaw k'olu bɛ sen na walasa cogo min na laɲini ninnu bɛ se ka sabati yanni Alu Jara yɛrɛ ale k'a fɛla fɔ SNESUP ɲɛmaa a y'a laɲini a ka tɔndenw fɛ u kana baarabila kɛ ni kalo février nin waleya kelen okumu kɔnɔna na an ye kuma sɛmɛ Alu Jara yɛrɛ la ale fana ye a ta fɔ a ko la an ka jɛ an k'a lamɛn an bɛ baara bila ka bɛn ntɛnɛn nata ma fo juma min bɛ da o kan donc k'a daminɛ le 20 na ka taa bila 24 la maintenant an b'a dɔn ka t'i sigi maa min yɛrɛ gɛnnen don ka bɔ SNESUP la depuis le 6 février lettre kɛra k'a fɔ olu gɛnnen don n'olu taara o sigi ko ayiwa ko u tɛna baara bila ne hakili la an bɛ jama min bɛ yen n'o de ye baarakɛla jama ye an b'olu de kɔ an b'olu de lamɛn an b'olu de ka baara kɛ bon kabi septembre an bɛ nin kuma in de la o an bɛna wele kiiri ɲɛkɔrɔ an ka wele sa kɛ ne bɛ k'o de f'i ɲɛna document minnu b'an bolo n'an welela kiiri ɲɛma komi kiiri fana ye jamana in kɔnɔ hɔrɔnya dɔ de b'u bolo anw b'a laɲini ka maa si malo mais n'an taara kiiri ɲɛkɔrɔ dalu mun b'an fana bolo an b'o bɔ k'o da ni min fana bɔr'o la jama tɛna o kunnafoni sɔrɔ a o ko kɔni ka nɔgɔn n'a bɛɛ ye o an ye fɛn o fɛn kɛ fo ka se bi ma an b'a bɛɛ kɛ notariw ɲɛkɔrɔ an bɛ an ka textes de lajɛ k'a bolo ɲɛkɔrɔ mɔgɔw de b'an bolo an bɛ minnu consulter juridiquement est ce que nin bɛ bɛn wa nin tɛ bɛn wa mɔgɔw kalanlenw faralen ɲɔgɔn kan maa 2,000 kunɲɔgɔn ko a bɛɛ doctorat tigiw ni diplôme baba tigiw de maa bɛ se ka t'i bila olu ɲɛfɛ k'i bɛ kalo kan fɔ ou bien k'i bɛ taa erreur sugu dɔ kɛ min bɛ fɛn jigin o la sariya tigi minnu bɛ yen n'a bɛ k'a fɔ k'an bɛ ka wele olu ɲɛkɔrɔ olu karamɔgɔw b'an cɛla yan an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni cogoyaw ye halisa ka kɛ ni gouvernement ka sariya sɛbɛn min ni a taara an ka kunnafoni la kununko an ye a lase aw ma min bɛ tali kɛ sariya sɛbɛn na min kɔni taara conseil des ministres la ni o bɛ yɛlɛma don kalafili sɛbɛn ale kow la o hukumu kɔnɔna na ka tɛmɛ ni gouvernement ka ɲɛfɔli nin kɔni bɛ tali kɛ walasa gɛlɛya minnu bɛ yen nɔ ni o bɛ nin kalafili sɛbɛn kɔnɔna na ni ale taara ko ka se ka o gɛlɛyaw olu lawuli fɛn min kɔni EJ ko ale bilali sen kan ani ka se waleya caman ma o kow ma an ka jɛ an ka lasew lamɛn a kan
kunnafoni sɛbɛn min bɔra conseil des ministres ale kɛnɛ kan min bɛ tali kɛ fɛn min kɔni waati minnu kun bolodala fɛn min ye sariya sunba ale yɛlɛmali baaraw ka se kalafiliw ma ni olu caman bɛ yen nɔ ni olu bolodalen kun don ka bɛn san 2023 ma ka bɔ jamana ɲɛma kalafili ni ale ta bolodalen don ka bɛn karidenw février kalo tile 4 san 2024 ma a yirala k'a fɔ ko gɛlɛya dɔw bɛna ye o baaraw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ laɲini minnu kɔni k'u kɛra ko EJ ko k'ale bolofaraw sigi marabolow kɔnɔna na kalo 6 ɲani kalafiliw cɛ gɛlɛya bɛ o baaraw la ani ka se jamana ɲɛmaw olu ka laɲini yɛrɛ ma ni o ye k'a fɔ fɛn min ye finitigilakaw ye olu ka kalata o baaraw ka se ka kɛ joona walasa min bɛ se ka kɛ sababu ye kalafili yɔrɔw u bɛ se ka lakana sabati yen nɔ kalafili don ani ka taa se maa minnu bɛ yen nɔ ni olu bɔra u sigiyɔrɔ la olu ka kalafili koɲɔw ka se fɛn min ye fichier électoral la ale ko bilali sen kan ni o baaraw yɛrɛ bɛ marabolo cɛmanbaliw ko fɔ papier ko ani ka taa se carte nationale d'identité biométrique sécurisée k'ale ta k'ale bila carte d'électeur ale nɔ na walasa kalafili bɛ se ka kɛ ni o ye ani ka se minɛnko gɛlɛya dɔw ma olu kɔni baaraw ye gɛlɛya dɔɔni bɛ min na o hukumu kɔnɔna na ni projet de loi min tara conseil des ministres ale kɛnɛ kan ale kɔni ye yɛlɛma kuraw don a kow la ni o dɔw bɛ tali kɛ fɛn min ye kalafili baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na finitigilakaw olu dagayɔrɔw la ka se ka o kuraw kɔ olu labɛn ka fara o kan finitigilakaw olu ka kalafiliw bɛ se ka kɛ joona cogo min na ani ka taa se carte d'électeur ka ale falen carte biométrique sécurisée la i n'a fɔ sɛbɛnfura kelen min kɔni bɛ se ka don votikɛ bureau olu kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na gɛlɛya minnu bɛ tali kɛ minɛnko gɛlɛya dɔw la ka tɛmɛ ni sɛbɛnfura kɔnɔna ye a yirala k'a fɔ ko sɛbɛnfura min kɔni bɛ yen nɔ ni o bɛ référendum ale ko fɔ ni yɛlɛma donna o la ko o b'a yira k'a fɔ ko ni a bɔra ka laɲinikɛ ka ɲɛsin bulletin kelen ma ko bulletin 2 ko ale kɔni de bɛ bila kalatala ale ka hukumu kɔnɔna na ka tɛmɛ ni sɛbɛnfura ale kɔnɔna ye ka tɛmɛ ni gouvernement ka laɲini ye u y'a yira k'a fɔ ko ni yɛlɛma kura ninnu kɔni donna na ko walasa ka se ka tilennenya de lasabati ani bɛɛ lajɛlen sen bɛ se ka don kalata baaraw la cogo min na min kɔni ye musaka ko an bɛ to o sariya sɛbɛn kelen ko ale hukumu kɔnɔna na halisa ka tɛmɛ ni premier ministre ale ka laɲini ye fɛn min kɔni ye conseil national de transition ma an b'a kɛ tuguni olu kɔni welelen dɔ bi fɛn min kɔni ye ɲɔgɔnye dɔ la ɲɔgɔnye min yɛrɛ la ni a bɛna boli fɛn caman kan k'a ta sariya sɛbɛn dɔw olu yɛlɛmali baaraw la ni o bɛ loi électorale la ale ko fɔ ka se création circonscription administrative ni o bɛ marabolo olu caman bɔli o ko fɔ ka se fɛn min kɔni conseil collectivité territoriale ale ko ma ani ka se sariya sɛbɛn caman ma o kɔni bɛn'u da don nin bɛɛ lajɛlen na nin ɲɔgɔnye balilen min bɛ yen nɔ ni olu kɔni bolodalen don bi conseil national de transition o maaw fɛ u bɛna da don waleya caman na nin ko in olu kɔnɔna na kunnafoniko nasira la halisa segukaw olu kun kibaru ka kɛ ni maa minnu kɔni bɛ segu marabolo kɔnɔna na ni olu kɔni ye laɲinikɛ k'a fɔ ko Asimi Goita ko ale ka kɛ candidat ye kalata ale nata in na o kuma kɔni a bɛ n'a fɔ o ma taa segu ka bɛɛ lajɛlen ka jimi sira fɛ jɛgɛkulu min bɛ yen nɔ ni o bɛ union des associations des musulmans de segu o ko fɔ ale maa ɲɛma ale kɔni bɔra ka kuma o ko la a kumana a ɲɛw kan ani a hakililaw ye min ye a ko la an ka cɛ an ka lamɛn. An bɛ Ala fo k'Ala barikada ka maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo ka yiri niveau mɔgɔw fo fɔlɔ o la n'i y'a ye an ye bi kɔnɔ parce que diɲɛlatigɛ ko o ko a sababu ntan tɛ bi kɔnɔ ni sababu tɛ dɔwɛrɛ ye ko o ko na aw b'a kɛ a k'a kɛ ko ɲɛnama ye o la u mɛn'u ka ko in na anw ɲɛna dugu maaba fɛn o fɛn bɛ na kuma la olu ma kuma la mais an y'a ɲɛɲini an nana sɔrɔ mɔgɔw tigɛlen de u la nka anw yɛrɛ de dana miiri sisan ni dugu mɔgɔw tigɛlen d'u la bamananw bɛ zana dɔ la ko yan tɛ yan la ko dɔn kɛnɛma mɔgɔw fana tɛ segu dugu kɔnɔ ko dɔn donc ni anw ma kuma kɛnɛma mɔgɔw fɛ k'an ka dugu émarge ɲɛ a bɛ kɛ faratiba ye segu émarge ma o de la an wulila bi an bɛ yɔrɔ min na komi i n'a fɔ bi ani segu maaba min ani min ma kuma o tɛ yen ni Ala sɔnna ma an bɛna aw yɛrɛ kunnafonidilaw wele an bɛna kunnafoni di barola sigiba kɛ hala tɛna mɛn ni Ala sɔnna ma min bɛ kɛ sababu ye diɲɛ bɛɛ bɛ bɔ a kalama k'a fɔ ninnu nkalontigɛlaw de don nanbaratɔw de don tiɲɛnikɛlaw de don bamananw ko ten ko dɛsɛ yɛrɛ ye foroba toko nege de ka bɔ sinon olu yɛrɛ tɔnw caman b'u tɔgɔ la mun na olu tɛ se ka baara kɛ n'u ka tɔn tɔgɔ ye fɔ olu bɛ taa baara kɛ ka minɛ
dugu in dɔgɔ bɔlen filɛ n kɔnɔ de ye ayiwa tomiya ka taa bila fɔ barawuli n'i ko segu o bɛɛ de bɛ yɛrɛya kɔnɔ donc segu tɛ quartier kelen ye kin kelen tɛ dugu kelen tɛ dugu fila tɛ dugu caman de don ne bɔra Gambie Segu région ka bon ni Gambie ye o bon élection min bɛ jamana kelen bɔ n'a fɔra ko mɔgɔ damadɔnin ka wuli n ka di n yɛrɛ ye n tɛ n yɛrɛ ye ka olu ka émanche tiɲɛ i bɛna ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ni anw y'an sigi o kɔrɔ ko an tigɛlen d'u la kɛnɛmamɔgɔw dun tɛ olu ka jogo dɔn mɔgɔ faso min olu t'u dɔn donc fo an ka jira kɛnɛmamɔgɔw ka kɛ ni an ka baara cogo ye kunnafoni ɲini okumu kɔnɔna na maa min fana bɛ kuma nin kulu ninnu tɔgɔ la ni o bɛ maaw kofɔ minnu ye laɲini kɛ ko Asimi ka kɛ jamana ɲɛmaa ye Segu kɔ olu ka laɲini na an kɔni a tigilama ɲini ni o bɛ Abubakar Sidiki Mɛnta ale kofɔ a kɔni ma sɔn ka kuma an fɛ a kow la nin waati in na fɔlɔ nka an bɛ ɲininiw kɔni olu bɛ to sɔnna walasa halisa ka kunnafoniw ka olu dafa an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni cogoyaw ye halisa ka kɛ ni fɛn min kɔni ye Maganta ale san 2023 okumu kɔnɔna na musaka minnu kɔni fɔra a kow la ka kɛ ni sɛbɛnfura min kɔni bilala ka bɛn février kalo tile 9 ma o kɔni ye maa caman bila ka ɲininkali caman kɛ i yɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min bɛ tali kɛ ni sɔngɔ yɛlɛ in olu kow ka o hukumu de kɔnɔna na min bɛ tali kɛ Maison di Aja ale ma ɲɛmaa la ni o bɛ Abdul Fatah Sise ale kofɔ ale kɔni ɲɛfɔli jɔnjɔn kɛ a kow la ka tɛmɛ ni a ka ɲɛfɔliw ye a yira k'a fɔ ko walasa gɛlɛya minnu bɛ yen ni olu bɛ maaw sɔrɔ Maganta okumu kɔnɔna na ani ka se gɛlɛya minnu bɛ yen ni olu jateminɛna san tɛmɛnen ninnu okumu kɔnɔna na ko walasa ka se ka olu de wuli ko dɔ de farala wari ka okumu kɔnɔna na a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye dɔ faralen ni sɔngɔ in kan ko a bɛna kɛ sababu ye ko fɛn min ye taa ni ka segin Magantalaw bɛ maa minnu mana taa Maga bɛ taa ni ka segin min kɛ Magan ka se ka o bɛɛ lajɛlen de ta wa ko fɛn min kɔni k'a yira k'a fɔ maa minnu bɛna taa Magan ko olu tɛna to u yɛrɛ ma ko sabula ko o bɛɛ fɛn fɛn kɛ k'u ka musaka bɛɛ lajɛlen de kɔni bɛna ta bala Maison di Aji fɛ ko o de y'a yira k'a fɔ ko wari dɔ farala ale sɔngɔ kan kunnafoni ko nasira la halisa an ka kunungo kunnafoni la an ye a lase aw ma groupe renouveau ani ka se prestige sarma olu kɔni ye u bolonɔ bila arabado sɛbɛn fura dɔ la min kɔni bɛ tali kɛ baarakɛ ɲɔgɔnya la u fila u ni ɲɔgɔn cɛ Maliki Jalo ale kumakan dɔ fara ɲɔgɔn kan an ka jɛ an k'o lamɛn a kow kan an yɛrɛ baarakɛ ɲɔgɔn fo n'o ye groupe prestige ni renouveau groupe ye bi an bolola ka tɛgɛ dɔ bila mun kɛ u bɛ tali kɛ u ka émission damadɔw kan an y'olu sponsorisé à travers o sponsorisation kɔnɔna la an b'a fɛ an yɛrɛ fana ka baaraw ka lakodɔn an bɛ baara minnu kɛla bi n'o ye promotion immobilière ye o ka se ka lakodɔn on a fait de par le passé on a beaucoup évolué on a rénové dans la gestion immobilière nous sommes aujourd'hui dans la promotion immobilière qui est une société aussi agréée de droit malien pour la promotion immobilière. À cet effet, on a mis en place une cité aujourd'hui dénommée la cité Prestige à Niamana. On a fait malien cours de Lagodon ou à Dana Kafo. Société be sɔrɔ an yɛrɛ bolo yan nɔ minnu bɛ se ka o baara kɛ i n'a fɔ an y'a ye maa wɛrɛw la cogo min na minnu fana y'an précédé an y'a ye olu la cogo min na an b'a fɛ a ka ɲɛ ka tɛmɛ olu fana ta kan o de an ka hakilina ye bi. Ayiwa bi an ye an bolonɔ bila sɛbɛn min na ayiwa o b'a jira k'a fɔ ja dugukolo ɲuman ayiwa a sɔrɔ ka so jɔ a la ja so jɔlen bannen o fana bɛ sɔrɔ ka bɛn ni i yɛrɛ ka hamina ye. Ayiwa ne hakili la nin ye fɛnba ye fɛn min ni malidenw minnu bɛ kɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu bɛ min laɲini parce que anw minnu ye kunnafonidilaw ye tuma bɛɛ an b'a mɛn k'a fɔ ko dɔ ka nafolo dira ka terrain san dɔ ka nafolo dira ka so jɔlen bannen san ou bien dɔ ye nafolo di ka na ko ka so jɔ a ye nka a ma bɔ a sira fɛ. Ayiwa ni agence min bɛ baara kɛ o siratigɛ la ko a dɔnnen don ni a ka baara kɛcogo ɲuman ye ni anw ni o ye an bolo di ɲɔgɔn ma an hakili la o ye ɲuman faralen ɲuman kan gɛlɛya dɔ tun bɛ mɔgɔw kan dugukolo ko la o gɛlɛya o bɛna fura sɔrɔ gɛlɛya dɔ tun bɛ mɔgɔw kan so jɔlen bannen sɔrɔ cogo ɲuman ko la o fana fura bɛna sɔrɔ o la. Ayiwa nin kɔni ye baara kunfɔlɔ ye mɛ tagalen ɲɛfɛ an b'a dɔn k'a fɔ jɛmu kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ bɛna sigi min bɛ kɛ sababu ye ka dugukolo ko walawala maaw ye u bɛ fɛ k'a dɔn.
aya nin kun an yɛrɛ jabala ale kungo kibaru fɛn min kɔni bolonɔ bilala sɛbɛn min na kɔni o kungo kibaru o kun ye ne ɲɛfɔli kɛra a ko la Fanta Tumata min bɛ don kibaru ale datugu yan yɔrɔ la munumunu salo o bɛnna ni kibaruya ninnu de ma Umaru Koyita an bɛ i fo ka bɛn ni sanga 42 ale tɛmɛlen nɛgɛ kaɲɛ 7 sanfɛ halisa an bɛ to kunnafoni olu kɔnɔna la nka an bɛ taga siraba kana la ni sanga in na k'a dɔn bi jumadonya 17 ale bɛ hukumu min kɔnɔna la Sodi Ibrahim Jalo ale bɛ n'o kibaruyaw di an ma